Jelimuso min ye i b'an gosi ni miliyɔn ye don o don, i yɛrɛ wolo ni bi cɛ, i ma siran, i bɛ maa bonya de, n'o tɛ i tɛ siran. Ne yɛrɛ wolo ni bi cɛ, ne ma siran Basalifu Baba, parce que an laban ye yanfɛla de ye, tɔgɔfɔbali. Ni mɔgɔ mɔgɔ hakili b'o la, i tɛ siran. Ala de ye diɲɛ da ka san da. Kabi Mama Danba y'i sɔn concert la 2 millions, problème créé la jelimusow da la yan. N'i bɛ Mama Danba fɔ, mama ni sakiliba, i bɛ to k'a fɔ ko ko ɲɛnabɔ mama de. Basalifu den, i ni jelimuso jelimuso ye filan ye bi. Moribo Jan, n'i m'a bila, a bɛ gɛlɛya dɛ. Ala y'i ladiya ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Makuyate ani jelimuso jelimuso dara finikolon na sɔgɔmada kelen. Ne mamanin de bɛ se k'o fɔ Bamakɔ yan dɛ. Maa wɛrɛ mana fɔ ne pilasi la, i bɛ taa yen fɛ. Ala y'a lafiya ka tɛmɛ a filan bɛɛ kan. Basalifu den, Ala y'i sɔn miliyɔn na ka tɛmɛ i filan bɛɛ kan. N'o tɛ, jeliyaba in ti wari di maa ma tugun. Makuyate, ayi, jeliya ti wari di maa ma tugun. N'o tɛ, ne mamanin bɛ dɔnkili min da, ni jelimuso ko k'i b'a da, i bɛ taa lahara. Basalifu den, fɛn min y'i se nin pilasi in na, barika Mari Serifu den, Moribo Gose b'i furu don min, a bɛ kɛ ne kɔ. Fɛn min y'i sigi nin pilasi in na Bamakɔ yan, barika i ba sara don min, an ye cortège de kɛ ka taa Segu. Jelimusow ba sara, a ye sabali sa, an ka kuma tanti. An tugura jelimuso tɔw kɔ ka taa Segu, ka taa saya la Segu. Surafana ni tilela sanna hôtel de la k'a di dunanw ma. Walide Danba n de ye ne wolo. Tilelafana ni surafana, a sanna hôtel de la k'a di dunanw ma. Basalifu den ye barikon barikonw de sigi, nɔnɔ kɛnɛ bɛ to ka jigin a kɔnɔ, an b'a min cogo min ka d'an ye. Adama k'a to ten. Ɔ awa, kɔnɛ jara.